أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. توبا مسلبا بي على تنو كبركة داي بي على تنو كبركة داي كان نيمان كسين الله سبحانه وتعالى بلو أكوتي على كده صلى الله عليه وسلم نوتي منا كبونا مو بيفو دانتي فولي منا ceni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an bɛ question bila bagaw fo ka jaabi bagaw fo karamɔgɔ bɛɛ bɛ fo kurana karamɔgɔ hadisa karamɔgɔ fiqh karamɔgɔ biro mɔgɔw shirifu quraishu an b'u bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ dugawu ɲini aw bolo ka dugawu kɛ aw ye Allah subhanahu wa ta'ala ka yafa an ka junubu bɛɛ ma a kumabana misɛnma ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye ala ka sababu ɲuman kɛ an ye ka limaniya di an ma kan ka limaniyaw dafa ala ka gɛrɛjɛgɛw fɔni ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ fɛn o fɛn ɲini ala bolo nin diɲɛnatigɛ in kɔnɔ n'o ka di an ye ala k'o nɔgɔya ye n'an ka hɛrɛ b'a la diɲɛ ni lahara an bɛ sira fɛn fɛn ye diɲɛ ni lahara ala k'an kisi o fana ma ya rabbi ala ka gɛrɛjɛgɛw fɔni ka haminanko bɛɛ nɔgɔya gɛlɛya o gɛlɛya bɛ fɛn o fɛn kan ala de ye gɛlɛya ninnu nɔgɔyabaga ye mɔgɔ t'a nɔgɔyabaga ye ni ala tɛ dɛ ala ka nɔgɔya ya rabbi ala ka gɛlɛya ninnu nɔgɔya ka sogow diya ka furu dilan ko ɲa ka bɛn dɔ furu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ minnu ma furu sɔrɔ ka furu nɔgɔya u ye a cɛ n'a musoman bɛɛ minnu ma den sɔrɔ ka den nɔgɔya u ye ya rabbi a cɛ n'a musoman bɛɛ ala ka hinɛ taabaw la ko kabura nɔrɔ minnu man kɛnɛ ka kɛnɛya di olu ma minnu bɛ dɔnni ɲini na ka dɔnni di u ma ya rabbi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ k'an sago d'a ma diɲɛ ni lahara n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ hakɛto ɲini ka aw bolo misiriba ka programme kɛcogo la an famana ka walanda di ka sababu ye kɛ daruraw ye an b'o yafa deli k'a bɛɛ bolo vraiment ko cayara kosɛbɛ o de y'a to an tun ye tile fila in bila an ma se ka walanda ninnu di mais dɔɔni dɔɔni de o bɛ ka nɔgɔya inshallah an bɛna kuma mun kan bi n'a sɔrɔ hakili b'a la o don an kumana muso jugu de kan o kumana bi kuma bɛ muso ka limaniya est-ce que furu ti ɲa limaniya kɔ quoi fa ka kɛ limaniya de b'i la ni limaniya ma k'i la dɔrɔn i ka furu a ɲɛnamaya a bɛ kɛ i n'a fɔ maa minnu tɛ silamɛ ye olu ka furu kɛcogoya parce que limaniya de bɛ an ka furu n'u ka furu bɔ ɲɔgɔn na n'aw donna furuso kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen nɔ anw b'a fɔ k'an bɛ muɲu ka sabali ka hakili sɔrɔ ka limaniya sɔrɔ kɔ t'olu ka furu la o faamuya man gɛlɛn yɛrɛ minnu ye faransi kɛ minnu ye Europe kɛ o b'a dɔn muso bɛ place min na yen nɔ o b'a dɔn muso place na muso k'i gɛn ka bɔ so kɔnɔ k'i ka minɛnw d'i ma kɔkɔ fɛ hali foyi ti bɔ a la wa i bɛ tila fana wajib so sara i b'a sara bon kabako de don quoi bon n'i y'o lajɛ o ye limaniya dɔgɔya de ye ani ayiwa o yɛrɛ limaniya dɔgɔya de don dɔrɔn an bɛna kuma o limaniya de kan parce que furu sinsilen bɛ fɛn ba fila min ka kanu ni hinɛ olu fana bɛ sabati mɔgɔ bolo de ka limaniya to i bolo ni limaniya t'i bolo dɔrɔn a ka ca la u sabati man di quoi o de kama an ka bi walanda an bɛ fɛ ka kɛ limaniya de ye muso ka limaniya al-iman ruhul hayat a ko ɲɛnamaya de ni diya bɛ ɲɛnamaya la ni damu b'a la ni ɲɛnamaya bɛ ka ɲɛnamaya ye ko ni bɛ ɲɛnamaya min na limaniya de b'a la ale de ye ɲɛnamaya ka damu ye a lajɛ mɔgɔ limaniyali ani mɔgɔ limaniya bali u bɛ cogo di maa min ko mana na a b'a dɔn ko ti k'a yɛrɛ ma tigi de bɛ ko la n'o ye ala ye n'o b'a ka ko kɛ cogo min ka d'a ye maa si sago n'a dɔn tɛ ala la a tigilamɔgɔ b'o dɔn ni ko min kɛra dɔrɔn a b'a dɔn ko mɔgɔ tɛ se ka nin kɛ ni ala tɛ hali n'a sɔrɔ ko a jara karisa a k'a kɛ ne la ni ala tun m'a kɛ a tɛ kɛ a kun tɛ kɛ o kumana o ye limaniya jɔn ye nka limaniya tɛ maa min na toujours hali ni filɛ ni galama gosira ɲɔgɔn na ayiwa ale kɔni hakili la diɲɛ wulito de filɛ nin ye tan sago ye i y'a faamuya hali ni diɲɛ wulito de e siran ko e kelen t'a kɔnɔ mun y'a sigi ale de y'a wuli o hakada nin de don mɔgɔ limaniyalen ni limaniyara ka ban fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ku i la dugumakolo in kan yan nɔ o kumana ni kɛra maa ye dɔrɔn ko limaniya b'i la dɔrɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ku i la dugumakolo in kan yan nɔ o kumana wajib f'an ka kɛ limaniyabaga ye n'an fɛ an ka lafiya o de kosɔn silamɛya nana silamɛya ye limaniya de ye o de y'a to silamɛya nana silamɛya ye limaniya de ye
ale de bɛ se ka an kolo k'an bɛ diɲɛ taa cogo ma yani silamɛya kana hadamadenya tun bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn limaniya kun ka dɔgɔ mɔgɔw la u b'a fɔ a kun tɛ ɲɛ u bɛ bi ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn ka fɛnw minɛ dɛsɛbagatɔw u bɛ taa sebaga min mana kɛlɛ kɛ maramafɛn sɔrɔ dɔrɔn u bɛ taga bi dɔ in kan bon n'a sɔrɔ k'ale kun ye limaniya sɔrɔ ko ne ka fantanya tɛ maa nɔ ala de don kan segin fana ta ye mina dɔn est-ce que a bɛ taa bi mɔgɔ kan est-ce que ni setigi y'a dɔn ko ala min y'a di yan i y'a faamuya ka limaniya k'a fɔ ala de ye nafolo in di yan a bɛ se k'a minɛ o kumana n ka hinɛ ala ka jɔn na yaasa ala na hinɛ n yɛrɛ la est-ce que ni setigi y'o dɔn mankan bɛ yen wa o kumana hakaza nin de don n'i bɛ furuso kɔnɔ muso f'i ka kɛ limaniyabaga ye i bɛ limaniya cɛ bɛ fɛn minnu k'i la ka sabali k'a fɔ ala ka kow de don i denw bɛ sɛgɛn min da i kan buramuso bɛ sɛgɛn min da i kan burancɛw bɛ sɛgɛn min da i kan du kɔnɔna na e ka kɛ limaniyabaga ye i y'a faamuya an m'a fɔ i ka n'i yɛrɛ defa mɔgɔ b'i yɛrɛ defa mais i bɛ se ka kɛ limaniya kɔnɔna na yɛrɛ defan bɛ se ka kɛ ayiwa ordre kɔnɔna na quoi mais ka yɛrɛ defan kana kɛ fɛn kɔnɔna na fɛn min tɛ bɛn masala ni min kɛ la dɔrɔn i ye muru ta walima i tasuma sera a kan walima i tulukalama sera ten i bɔra ordre kɔnɔ i kan k'a ta ni kuma de ye i b'a fɔ cɛ fasomɔgɔ ye fɔlɔ n'olu ma se ka fɛn bɔ a la i yɛrɛ fasolamɔgɔ i b'a lase olu ma bon toujours kuma bɛ na kuma bɛ k'a la u bɛ k'i tɔɲɔ ka da sira min kan dɔ bɛ bɔ a la cogo min na bon o kuma na fo muso ka kɛ limaniyabaga de ye furu kɔnɔna na o de b'a to a bɛ se ka furu gɛlɛya na kun o de b'a to a bɛ se ka muɲu ka sabali o de b'a dɔn a b'a dɔn ko lahara bɛ na n bɛ sara sɔrɔ nin ko in na a b'a dɔn n'i ye nin juguman in kɛ lahara don n bɛ se ka yanga ta sɔrɔ a la fo limaniya ka sɔrɔ furumuso la a bɛ se ka sabali ka sigi a k'a dɔn ko cɛ ka juru dɔ de bɛ n kan na n'o ye furu juru ye a ko wa usratun bila imanin karishatun fi mahabbir rah a ko do bɛ yen nɔ furu kɔnɔna na ni limaniya t'a kɔnɔ limaniya tɛ cɛ la a tɛ muso la ko o du bɛ i n'a fɔ si kɔnɔ si walima sɛ si ni fiɲɛ carina ni fiɲɛ wulila ka ban a bɛ si in kolonkolon ka taa yɔrɔ bɛɛ yɔrɔ min y'a diya o kumana o ye limaniya dɔgɔya de bɛ sɔn du kɔnɔna ma i b'a sɔrɔ aw ka du kɔnɔ a mana fɔ fiɲɛ o kɔrɔ jumɛn ye hali fɛn fitinin dɔ n'o daminɛna du kɔnɔ dɔrɔn o bɛ kɛ fɛnba ye hali ni mankan fitinin wulila min ni ɲɔgɔn a tɛ se min yɛrɛ la dɛ limaniya dɔgɔya kama a bɛ kɛ mankanba ye k'a kɛ kɛlɛba ye limaniya dɔgɔya de bɛ na ni o ye quoi i y'a faamuya n delila k'a fɔ kisa ninnu kɔnɔ dɔ y'a muso bugɔ ko kɔgɔ de ma dumuni se fa nana ka taara ma ni kɔgɔ ma dumuni se i yɛrɛ ka kɔgɔ k'a la parce que limaniya tɛ cɛ la o de y'a bila nin baara la o kumana fo cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ka kɛ limaniyaba ye du kɔnɔna na aw ka se ka ɲɔgɔn mara ni limaniya t'aw fila si la dɔrɔn a ka gɛlɛn aw ka furu ka basigi ako fa inna hayatuka zawjiyya ala al-imani rasiqun la yatazaza ako fa in bana hayatuka ni ka furu ɲanamaya ni y'a sinsin ni limaniya de kan masalan y'a sipasman kɛ limaniya de ye ko wallahi ko ana sabati a tɛ lamaga abada i y'a faamuya parce que ko ye e sɔrɔ du kɔnɔ e ka sipasman bɛ e bolo i ka du kɔnɔ na o ye limaniya de ye an ka nin di ala ma i y'a da a tigi ma o i y'a di a tigi ma a ko wallahi mɔgɔ min mana ka furu sipasman kɛ o ye limaniya ye ka ko di ala ma ka ɲinɛ ko n'o kɔni kana bila i se i bolo kɔrɔ kana bila i sɔnni kɔrɔ kana f'i bɛ taa o bɛɛ ɲɛfɔ i ka sɔma kɛ kana f'i bɛ taa i bɛ taa o bɛɛ fɔ i ka mori kɛ kana f'i bɛ o bɛɛ fɔ i karamɔgɔ ye a dɔw da ala ka i ka tɛmɛ nka ko e mana wuli fo ne ka ɲɛda n bolo la nin kisɛ kan dɛ n bɛ taa n ka kɔlɔnti filila fɛ n bɛ taa n ka turabu dala fɛ n bɛ taa n ka morikɛ fɛ la limaniya ta i ka sabali i ka muɲu i ka sigi i y'a di o ala min ma de a bɛna kiiri tigɛ a tɛmɛ yɛrɛ ala de ka teli ni kiiri tigɛli ye o kumana i ka limaniya i ka furu sipasiman kɛ limaniya ye n'o kɛra dɔrɔn i ka furu na basigi a tɛ lamaga bada a ko wa ko ni fi hayatiki ka sayyida hajar ne ba ko e ka kɛ furuso kɔnɔna limaniyabaga ye komi hajara cogoya man hiya hajara ye jɔn de ye a lamɛn dɛ hajara filɛ a ko jɔn de ye hajara ye k'i ka limaniya i n'a fɔ hajara cogoya hajara ye musoba dɔ de ye i bɛ hajara to tɔgɔ fɛn fɛn mɛ a bɛɛ tɔgɔ dalen bɛ ni muso in de la musoba dɔ de don ala ka hinɛ a la muso min y'a ala dɔn k'a cɛ dɔn ka muɲu ka sabali muso min y'a to a cɛ ta la fo ka taa sa a ye den min fana sɔrɔ o fana kɛra kabako ye wa ala kira bɔra o den de la alayhi salatu wassalam muso ɲumandenya wallahi foyi t'a bɔ ni ba ɲɛna ka ban den n'i bɛ lafiya
senge mi file ka sisano mo ga sengete de ibaka sengede do mo ga sengete ibaka sengede do ibai mu nyini ye ka blade o de filika nasro kera nyuma isa o de bi buloy no kera jukma isa o de bi buloy yayi ci manu bi ñogon dani bangi bakawdi o kuma e ga sabal ba ga ke mu ñu bagay ko be la jilin bi ba adam ne na de akunten fe men tunti ka adam ne na isigina do ndo abeba wa e mana mun ka konna la o ko fela de tiba masala nasro ye hera ka kono o ko fela hera tiba abada nasro yake ntonyo fana yi juguma de ka konna na ika do fana ko juguma tiba parce que yo de da e be sa abe damine ko fela la kana ye munda o de be fale e ko fe iddo mina o de do iddo mina o de surunye so ko na nyana be abitande ambe bla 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 nyokon ko fe de fo do mina ala mbako ka saka duguma ko ka chienta o kuma Hajar alikun Ibrahim musude nabiyullah Ibrahim o musude khalilullah ala tiri du ko ka odona jebe kafiri fo Ibrahim fa indama dhahaba Ibrahim alayhi salam bi sayyida Hajar wa walad radi'a Ibrahim atumbe Iraq jamanaka anaka mogoma bala abora yeno aywa atara Zulzalem kata Misra ay to yoro fan fela wudi fe ay orru da maka kata alkabajo parce que yasru alkaba pinakachi tufana jiachi aywa atara ko de kono yasru maka parce que on se maka me minu serai hal ni ya photo ni ya video kulu jawni fionde be ka so nun ci kala jemen e ga duk makolo se ga korla kala jiba do ko kolon ne kundo foi kunti ni tute sawni warawni ngoni fionde duk ma atu konana parce que arama dente bli mo shitei alkaba ko mi jowa yoro la aywa alay ordu di Ibrahim makaka alkaba jo Ibrahim borak kasra min ana muso tara aya yoroy ako muso kasigi o tuyun kono waranu nchela sanu nchela ka foko har kene do de labla lendo kaka tasi o kene o tara abla o tuyne kono ke kodo jita bolo dumuni ta bolo fengre ta bolo den de ba bolo abe sina wala dorada den fitini bebe fitini de ba bolo abe aba bolo shinna atarna ibi makka wa taraka hayato yeno fi hadha al makani ni yoro langolo ina bila ma'in dumuniti wa jite no wala ta'amin dumuniti wala insin wala jalisin sigi nyogon ta bolo je nyogon ta bolo baro nyogon ta bolo ama har arama dente yeno hal ni jino be ali nyotorula jita bolo dumni ta bolo kuma fam ya ko sobere al kabatu la mari kono Ibrahim tar Hajar bla yende akile ngabla wa indama hamma bil insirafi faqalat ya Ibrahim ayna tadhhab tumamina Ibrahim hamina abini kodon abina taka musuyin to tu kono yeno ako Ibrahim ma ibn taqamin sa ya Ibrahim ako watatrukuna bihadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala sha' ibn anto ko folon kono yano ko folon mi tu min kono mo shitia harama denti ya foi ti ibn an blanka ta Ibrahim yidadi amakuma parce que ate muso kalimani ya capacité don est-ce que ni ne ko be ala ko foni abna famia est-ce que ni ko ala de ko ngani ke sa muso mina famia parce que ati lima ata don limana be muso na wala tala bon kuma kele ko bebe chen parce que na de ala ko fa na bana ni yoro ina fule yoro barkalende la ko bebe chen parce que Hajara akelen kunte Ibrahim bulu musubire tumba bulu ko sarata ya famia o konnana Ibrahim jule ntora dadini parce que anaye muso jabini kuma ni muso tara kuma jugu fo do ko bebe chen parce que flayro min sa fil buq'ati al mubarak ako Ibrahim yidadi alay muso de dablasa faqalat la ذلك
miraran muso tora be kan kuma info abafo Ibrahim ibn Amblayano cheteya muso tiya ibn Amblayano cheteya muso tiya dumni tiya munebe ibn Amblaya be ka segin kuma in ka muso me ko fo nyeji be ka jigi Ibrahim yere hine dona diskuna me masami ya bla barala ote masi jigi kari ni tukurala wallahi ni ka kodi ama hati jigi kari abada masami ya blala ote ma jigi kari musulin tora be kuma in taka sigin ce tika kuma fe ka jabi waje Allah yaltafit ilayha Ibrahim kira be ka taka fana ate ka hari ko flala muso be ka ni fotu kono foite ni ko kono fe onte adama dente dumuninte jite nyina fi mbo bagate atara ayukodo to mamina jajana muso yi kan ko tanai faqalat Allah wa amaraka bihadha ala de yinya maryani ni yewa Ibrahim o la jura donné ke kofle aya do peut-être ala rebe fe kale de min koina so ala seki yire bonna ala ka de me jumenye ala bina limani yakiru muso do skonna sanko bebenya ako naam Ibrahim ko aw ala de yinya Maria ko ngake bon limani abe musomina aka kuma jabul lamesa ala kama ni temenen kofe limaniya bi musomina ka kuma lame ni temenen kofe qalat hajara yikanto Ibrahim awla ni limaniya ya famya bi qalbin na diskunye mutla an iman diskummi na falinu limaniya la ako chikoti parce que wasoro ala limaniya kira diskunna limaniya kira ka fambebo ako yali ala di nyamari hakika ninke wa Ibrahim ko awo ako okmana ekataga o ala ta labla Allahu akbar ala min ke kana amblaya o tantoin ko wala o tantoin min wala o tan antoin nyana fi bobal yala ne kontara be ke choko mena me ala konta bena ye musulmani yanka koyi wa limaniya dibi mala sin daraja nunna limaniya dibi ma sin daraja nunna okmana cheni muso ambela jilinga ke limaniya bagay surtout muso wallahi ikal limaniya kuma kan kelen abe femin nafanyi iye nyana maya konnana ni ba don ikuni ishi bekala akok mana ala min ko ikam blayande otina antoin ante perdu ko toin ya famia wa zahaba ar-rajul chetara Ibrahim tara ya famia ni muso mi fleka nifo Allah wa amaraka bihadha ako izan la yadhi'una ala tan anyebe atantuin o muso mi yini fo ala tlala ka fo Ibrahim ka o muso kelene den kantiki ye ko yisama ni masainti dongoy ala wallahi ti don nga aka la jarabili na ba bla ikan wakati mina ya famia o wakati de abeka hera fana peren ka bla ini abina fana shurika est-ce que hajara atokte kala kitabu la fokata jiyen wuliwa abekala ako Ibrahim o den o muso kelen den ala ko Ibrahim ko de kanti ale ala ituni fema gerani fana do Ibrahim yeso ko ifo shini joljoli ala ya nyamara ka Ismail kantike pas question fa laban anana ka ale na fo chien rere soko kele su sabambe ka suwala be fen kelen de yago abina be abeke de ya fo bay banyuma yin balli man yalenyi ama gele adu ala yere neni demi fitini kumina sa kungo kono ya no ala ya on balanta am balo chiko don ayalla dunna tan dumni chiko don ne ko ke ka Ibrahim faga Ismail kanti ale tukuni de pa fitina kumbe ya na kun kada kuma faga yana ka soma me na ki yere bolo ka kanti ne ka foi tola obini yere ka mache ya famia limani ya kuma laje muso bolo tukuni ako okmana Ismail ako ala nya Maria kongi kanti tuma mina tara kata den da bina de magela do ala den ko ifo almatu Umar satajidni inshallah min as-sabirin aw min as-salihin min as-sabirin ako infama
ala yinya maru ya ni femmi oke ibina ne soro sabal bagay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ba min kayni o dede kanfleni ko janteo ba min ko ala yinya maru ki kana ambla yawa o kuma na wala tan perdi o dede kanfleni nye ala yinya maru ya ni femmi akene fanana parce que ala yinya maru ka min ke bala yoke atla ka nyamara ka din fana kantige ala Ibrahim dengo Ibrahim har na so ko ka juguni kantige li o koroyode ni ala yi nyamara ki ka femin ke ne la hali ni o ka jugu kantige li ni fa oke ala ka nyamaru kan de be labatu ala ka nyamaru kan o de be labatu har na so ko ka juguni kantige li o ke ne la bata temena anyo fo baya yere de alama den fana file ka yere de alama tuguni o kuma ala ye den kantigeli falen ka ke sagajigi o kera saliba sogoma fe la ya kantigi damna nindela o kuma bato be ambulu aka chala chamanye ma nyuman temenu ga barake de onuri o kuma amena qisala sigi Ibrahim atora ko en kono yenno ka to ko en kono yenno na muso ayre tarasa ka muso ni den to ko kono bo muso jite fente aywa demba bolo dembe kasila awulla abi yire kulus do sanfe abi jigi abi yire kulus abi jigi aba laje nasro mo do bena ji talaw no bina asiasa ka na mo do temeto e kwa nasra ka harama den temeto e yasa ona hinala ka jiro di ama atora bo bulbul la kuluflan nyokonche hiju kela mana ta maka hijula ambo de bulbul ke safan marwache parce que kulufla de kono kelen to ko safa kelen to ko marwa ya famia hajara kira be boli kuluni nyokonche tanto o de kama ala ya ambla o batola ka ke bato yani hajara o boli min kan bela jelen ka ke aba hajara barkala de wallahi barka do na ka kula ala ya ka barake baraji wa kita hiji ni ma ke iba ke di jakuya hiju ba ke umra ba ke safan marwa bolli min tara maka ba kalama o safan marwa boli damna hajara kanin bulbuli ndela atora abo bulbulla ama mai for ala na jido poi abolo yano o jide fle zamzamu ji halbi makanga obeka ajimi halbi hijugela mana ta jibe mi samba juli ni jimbe no asababu bora muso do ka nyumanyala o mana ni muso kera limane ba ka sabal ba wallahi danta herala zamzam ahera fenga boybi katla ka o zamzam fana minin ke bato yetuni ala kira da kwa ma o zamzam lima shuri bala ko ni zamzamu ji mi min kama ka bodenya kira da yafu alayhi salatu wassalam haminan ko min bila ma ko min bila zamzam ji ibomi abe ma ko ngla ala kira yo difu alayhi salatu wassalam ako ma o zamzam lima shuri bala uba mi min kama bodeke okuna sabu bora muso nyuma do dela asabu bora muso do dela safan marwa bolif le nambe baraji bade sura la sabu bora muso do dela ambe ka muso do dela de jinya baby okuna muso ka sabali au ka munyu au ka limaniyata neba ni kuma fasugo me nefle ka fone ni joli fo ichema ka fon so ne tabbe mani ko mi kuma jolbe ne afu ichema ko mana fo mi ne tayoyi absaka ka makere di pia ka furdan nena okuna yere delala hera bade ba ko fe ko do be na fo chema ni ko mi ko entai ika kodi alama ika kodi chema na atan yere mai fana iba bo atan kan hakildi atike ni force de aledi nanani furso konnana nyogona chama bi ulute furso kono kuma ay ben fola akana ken to nyoninka akana ken galonka akana ken nambaraka hali au ka societe minte furu na silenge ngalon nambaraka tilaban kuma ta ka furuma ayaka furu sinzi limani yaudeka ayaka furu sinzi limani yadeka kuma ni muso bain atora ko kono tendo atora ko kono tendo ala ji dama ay ji garde kanye parce que ji de nyena maya folo quoi ni ji soro dron ibe dumuni soro be fembe soro ibse ka nyena fimbo baka soro ko de kama ala ji prepare dama be yani ka ji dama ay mundi dama folo limaniya di fembe folo de kuma damna nyemi fode ko nyena maya ka ni ko limaniya di ala limaniya prepare dama folo limaniya kilenga soro wati mina asorla ka ji tugo ala kuma na alaje ko to bina chukomina
limaniya sɔrɔlen ji sɔrɔla ayiwa a tora sigida yɛrɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ ja ale bɛ sira min kan peut-être arabu fana ka tɛmɛ sira dɔ don parce que Hajara ni Ibrahim yɛrɛ tɛ arabu ye Ismail tɛ arabu ye Ibrahim tɛ arabu ye u si kun tɛ arabu ye mais u sigilen bɛ yɔrɔ min na arabu ka tɛmɛ sira de don arabu ka tɛmɛ sira de don u bɛ to ka taga Yamani u bɛ taa Shami u bɛ to ka feerew la u bɛ bɔ Iraki jamana kan u bɛ tɛmɛ Makan jamana fɛ u bɛ taa o y'a sɔrɔ Makan tɛ yen dugu tɛ yen maa yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ u bɛ tɛmɛ sira in fɛ ka taga olu yɛrɛ t'a dɔn ko alikaba ko bɛ yen yɛrɛ o wagati la u tora u b'o taa ka segin na u b'o taa ka segin na fo don dɔ la u nana muso dɔ ye kungo kɔnɔ u y'a ye parce que olu ma deli ka hadamaden yan nɔ yɛrɛ nka u nana muso n'a den sɔrɔ bisimila jinɛ wa ma a ko ne ye maa ye bon min y'u dabaliya ba u nana sɔrɔ jiba b'a bolo parce que olu fura d'a ma ji sɔrɔ ni yɔrɔ ninnu na yan a yɔrɔ tɛ jima yɔrɔ ye ji fana ka di a ɲɛ jɛlen a ka di a sanuman don o y'u kabako ka taga fɛ bon u ko muso in ma i b'an sɔn ji an b'i sɔn sogo parce que olu fana tun bɛ commerçant de kun don u bɛ taa voyage la ɲaamɛw ni fɛnw kɔ u tɛmɛtɔ u bɛ sogo jalan b'u bolo fɛn caman b'u bolo u bɛ tɛmɛ Makan jamana fɛ ka taga fo u nana se nin ma o kumana u ko an bɛ sogo jalan dɔ d'i ma ani nɔnɔ jalan o kumana i fana bɛ ji dɔ d'a ma ko tɛ problème ye ayiwa i m'a ye balo fana sɔrɔla balo sɔrɔla dɛ o kumana balo sɔrɔlen ninnu bɛ to ka voyage la tuma dɔw bɛ sigi a kɛrɛfɛ tuma bɛɛ b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'ale kɛrɛfɛ dɔw bɛ taga dɔw bɛ na dɔw bɛ taa dɔw bɛ na bon sisan nɔ dɔw ye u ka setup yɛrɛ kɛ siɲɛ kelen parce que u ni minɛn caman bɛ yen u bɛna ton ale kɛrɛfɛ yen nɔ u y'u ka so jɔ yen nɔ sisan a kɛrɛfɛ yen nɔ u bɛ setup kɛ n'u ye dɔ ta ka yan fɛ u bɛna bila a bɛ surunya u la o kumana ni siɲɛ wɛrɛ a tɛ se yɔrɔ jan tagali la u bɛ minɛn ta u bɛ segin a kaza u tora ten fo laban u sigira a kɛrɛfɛ yen nɔ ka sina ka kɛ i n'a fɔ dugu fitinin dɔ Hajara tun bɛ dugu in na a na Ismail mais dugutigi ye Hajara ni Ismail de ye bon Ismail kɔrɔbara arabu ninnu de ye ɲɔgɔn cɛ parce que a t'a fa dɔn kuma t'a n'a kan mɛn a tɛ fa kan dɔn o kumana a ye arabu ninnu ka kumakan de ta sisan parce que arabuya tɛ fɛn wɛrɛ arabuya ye kan de hali n'i fari finen don n'i bɛ arabukan mɛn i bɛ arabukan dɔn a bɛ fɔ tigi dama ko arabu wa hali n'i fari jɛlen don n'i tɛ arabukan mɛn a tɛ f'i ma ko arabu voilà Ismail kɛra arabu ye nin sira de fɛ sinon a fa tɛ arabu ye a ba tɛ arabu ye a tora arabu fɛ sigi la nin cogoya in na a ye arabukan mɛn a kɛra u dɔ ye Ismail a ye arabu muso furu sisan a kɛra arabu dɔ ye ala kira bɔra o Ismail de la alayhi salatu wassalam wa alayhi salatu wassalam ala kira bɔra ni Ismail de la bon muso ɲuman muso limaniyalen wallahi a bɛna ni fɛn bɛɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kɔ ni muso kɛra limaniyabaga ye dɔrɔn fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔ o kumana a y'aw cɛsiri a ka kɛ limaniyabaga ye ni muso ɲuman ye a ye ko nati cogo min na e de k'a lajɛ fo ala bɛna ni hɛrɛba ye diɲɛ bɛɛ kan zamzam ma o nana ale de senfɛ laya kantigɛ fana diɲɛ bɛɛ b'a laya kantigɛ bi o sabu sɔrɔ o muso kelen in den de la Safa ni Marwa boli daminɛ o muso in yɛrɛ fana de la hiju bato bɛɛ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ Hajara ni a den Ibrahim olu de ka baara kelen de la an bɛ taa olu de ladege i y'a faamuya an bɛ taa olu de ladege Hajara a n'a den Ismail a n'a cɛ Ibrahim an bɛ taa olu de ka baara kɛ hiju yɔrɔ caman bɛ yen nɔ sɛtani kɛrɛ min fila la tuma min na a ye den minɛ k'a bɛ taa den kantigɛ Iblisa de wulila a nɔfɛ o kɛra a bɛ ka Iblisa a bɛ ka gabakurta a bɛ sɛtani kɛrɛ o fana daminɛ Ibrahim de la nin cogoya in na bon ninnu n'o bɛ barika u n'o bɛ tɔ fo ka taa diɲɛ wuli ni maa maa y'u tɔgɔ fɔ i bɛ sali kɛ u kan i y'a faamuya o kɔnɔ nin de tɔgɔ ko barika nafolo caman tɛ foyi tɛ barika ye barika ye i ka ko ka to i mana nɔ min bila a bɛ barika i mana don fɛn min na a bɛ ɲɛ i bolo o ye barika ye i mana i da don fɛn min na a bɛ ɲɛnabɔ karisa yɛrɛ de ko ta o ye barika ye nka e bɛ tɛmɛ mɔgɔ t'a dɔn fiɲɛ cira yɛrɛ ko b'i bolo dɛ o kumana an baw a ye sabali yaasa an ka ɲɔgɔnnaw dan a ka kɛ muɲubaga ye a k'aw cɛw dɛmɛ yaasa an ka ɲɔgɔnnaw dan ayiwa n'o tɛmɛnen kɔfɛ وذهب رجل من صرف صالحهم إلى غزو والجهاد وترك امرأته وأولاده بلا مال فقيل لامرأته تتركينه يذهب ولا مال لكم كيدو صرف صالح دو مغنيمان تمنون ala yake cembe taga jihad kirla taraka musoto yana na dio anga foi tu bolo dumunina wal mabalula wal mafemole la
ibaro samarani tugunu fleni ubi fembe la jide ubi beno te kaso ni femfe kiri ka du kono ubinu da flala tasma tala nunu ayi kanto ko musoyma che tara kito ama foi tibulu ama dumni tabula ama foi tabula tara kauto au che ngondi manyana mai orke che tara jihadi dila tara la kasra dila musulmani alen kama ay munifo faqalat bi imanin musoyi kanto ni dusukun fali liman yala ako ma alimtu zawji illa akalan la ilaha illa allah la ilaha illa allah allah akbar ako ne man che do femre koy aban la dumni doro dumni kela dido an la dumni kela dido ya famia wala ma amalu a'lamu rizqan ngane ma don ko girjige ke baadu de an girjige tale bolore aywa am girjige tale bolore am balo koni abi dumni di amanga an girjige ta bolore fa in zahaba al akal illa dumni kela manataka الرازق لا ينسى أحدا من بي كرجيجي وتيني ما كده يكوي سوا من بي كرجيجي داما وتيني نانكو ده من بي دومين داما وتارا مثالي لا شو كلا لبي كابلا غواسان في فالو كورو تارا تارا دمسن دمسكا جيغا دوما فالو كرجيجي كون بالو بادون wote menen ko fa anga sote ko na nga du ko na ka foni ne te ka tanya na bo wallahi isa ibaye mo go bi balu ma si kرجيجي te mabulu ala mahari mene dilan kabla dugma ko ka gerjege be danfen do de bulu la wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allah rizquha wa ya'lam mustaqarra wa mustawdaha ala ma danfen shibla dugma ko ka hali daba hali mene hali dignye ko abalo lembe danfen do de la oteno ala danfen be ka gerjege garantita yere ko be seki yere sengi wal manga bedda ibiga dulogi bugajo suno wallahi har ni dara gerjege baso absaka ka bi gela dundulo ka ika wal ma dunda ben no ika gerje ko bina okmana hakaza nendedo gerje baay ala dere sababu ko bisaka do ma do no bila dumni mini ala seki mo ka ebe dembayata ibe ki joni feyi ni ko ne senta ko ina bilengo de ta bolo be ka wuli ga joni yere yere makosaw wallahi gerje wonu gerje de kumbe ka fare kuna hibaye sister dobeti ka bi gerje num beta be duma do bisaka kala ero tabi nyakate meta kanere okona ngate limane bangi sabal bagay limane ya di bi fembe di mo di ko di alama ka ban c'est fini quoi femfe mana fo ala ni femfe fora fo ko ala wallahi bulangolon tebo o de to ko limaniya musalla ay do njabi ni munye ko ce taraka auto ay kwance tara dumin kela dido balo be fen habu balo ta kadama don suno gerjiga o be ala de bolo hadna ay dum bece katana bogona adumni angir jiga mun so angir jiga min so okuma limani abi tande ya rabbi alaka limani adi amma alaka limani adi amma be bitablayano kuma jerambe haketu nyini ke obulu amba fo alaka hera kambe alaka gerjigo fun ka haminan ko be la jile noya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima awliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.